Alpha Production jabaran filɛbagaw ani Ondu TV filɛbagaw an ka folibagaw bɛɛ ni aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ sigilen aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Cheikh Bukadari Magasuba a y'aw bisimila. An ka bi bakurubaw la bakuruba fɔlɔ an bɛna an da don fɛn min ye basketball la an ka musolakaw bɔra Uranda sisan u sera ka jɔyɔrɔ sabanan sɔrɔ u nalen u ka dege karamɔgɔ a ye a ka bilan fɔ ani labɛn kura minnu b'a bolo an bɛna an da don o la. N'o tɛmɛra ka bɔ yen an bɛ taga an ka Aigle ka kunnafoniw na an bɛna an da don an ka balontannaw caman u ka jaw fɛnɛ b'an bolo kɔrɔ o jaw ninnu aw bɛn'olu sɔrɔ k'olu filɛ. N'o bɔra yen an bɛ dɔɔni fɔ fɛn min ye an ka fédération olu ka sigiliko la fo ka se fédération ɲɛmɔgɔ ni wagati na tɛgɛ dalen don ale kan an bɛna an da don la ni kunnafoni misɛnnin caman farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni Mali kɔ kan farafinna kɔ kan ani diɲɛ kurukara kɔnɔ ni ne y'an don kan ye a y'aw bisimila. I n'a fɔ kunnafoni daminɛ la n kun ye a daw tulo kan cogo min na basketball sira kan an ka musolakaw olu tun bɛ Uranda u sera ka jɔyɔrɔ sabanan sɔrɔ ka sababuya kɛ demi-finale la an binna Senegal ɲɛkɔrɔ fɛn min ye jɔyɔrɔ sabanan na Mali ale ni Uranda ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ye sebaya ɲuman sɔrɔ Uranda ka 89 51 o tɛmɛnen kɔ u sera yan u nali fɛn min ye an ka dege karamɔgɔ n'o ye musolakaw ka dege karamɔgɔ an y'ale ɲininka hakilina na a ye fɛn min sɔrɔ k'a fɔ an ka jɛ ko lajɛ. Effectivement, il y a fo cogo min na ouais ne chefolo ka kɛ principal chez les seniors fédération jateminɛ na joueurs mun bɛ ka jouer senior la u caman passera en fait I16 la donc ne b'u dɔn ne b'u jouer cogo dɔn ne b'u hakilitana fana dɔn donc a ka ca Ala fɛ n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ sanfɛ an bɛ se ka an tun bɛ baara mun kɛ duguma an bɛ se k'o développer bon an kɔni t'an ni hakilina kelen ye o de ye ka na ni jɔnjɔn ye mais Ala ma latigɛ parce que an sera demi-finale la an bɔra yen donc an y'an jija kɔni ka médaille sɔrɔ médaille kɔni o ye consolation de c'est-à-dire an ma taa o de kama mais an ye nin de sɔrɔ o fana ka fisa ni fu ye. N'an bɔra basketball la an bɛna an ka Aigle ka kunnafoni na bi ni an nana an ka Aigle ka kunnafoni na an b'a daminɛ ni an ka camancɛmaa ye n'ale tɔgɔ Yves Bissouma dɔgɔkun kɔnɔ ale ka tɔn n'o ye Tottenham olu ni FC Barcelone tun bɛ dolantan na an b'a fɔ u ka trophée dɔ don ni Barça b'a tan a ka san dayɛlɛ bɛɛ la u yi cira Barça fɛ 4-2 dolantan nin kɔnɔ an ka cɛden a jɔyɔrɔ bonyara kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye Barça camancɛ Yves Bissouma a y'u sɛgɛn kojugu a ye fɛn mun kɛ a ka ja an ka togo lajɛ. Yves Bissouma ale tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna Autriche olu ka championnat daminɛra o tile fɔlɔ dolantanw yɛrɛ la an ka ɲɛfɛma bɛ ni a tɔgɔ ye Nene Dorgelès ale y'a ka tɔn ka celu sabanan don n'o ye fɛn Red Bull Salzbourg a donna sanga 66 na ale yɛrɛ y'u ka celu sabanan don Nene Dorgelès an bɛna a ka ja dɔ yira o fɛnɛ la bi denmisɛnnin ni Mali équipe nationale fɛ a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o ja an ka togo lajɛ. N'an bɔra yen nɔ an bɛ segin ka na hali bi hakilila jiginna an ka Aigle ka dolantan kɔrɔba dɔ kɛra n'o kɛra 2002 wagati la Mali ni an b'a fɔ Libéria ka dolantan Mali ka bi égalisateur a donna fɛn min Serou Keita fɛ Serou bilen CAN 2002 wagatiw la o jaw an ka togo jaw fɛnɛ lajɛ.
n'an bɔra an ka égliw ka kunnafoni na an bɛna fédération malienne de football olu ka sigili kun kan ka kɛ sigili mun kɔnɔna na an y'a ye a tun bɛ cɛba 2 ni ɲɔgɔn cɛ président sortant ni ale ye Mamutu Toredi Baviye ani maa wɛrɛ n'o ye Sala Babi an y'a ye wagatiw nana kɔnɔna na an nana problème fitiniw ye fo ka Sala Babi k'ale ka candidature retiré tile damadɔw kɔfɛ dɔrɔn fɛn min ye fédération président yɛrɛ Baviye tɛgɛ nana d'ale ka fanga bolo ka sababuya kɛ wariko dɔw ye donc ɲininkali tɔ mun bɛ yen sisan fédération ko a bɛna kɛ cogo di Sala Babi de bɛna sigi wa ou bien a ko bɛna taga cogo di n b'a dɔn an kelen don ka labɛnw labɛn ni Ala ma baasi kɛ an ka kunnafoni farikolo ɲɛnajɛ nata la fɛn min ye an bɛna maa wele maa mun ni ale bɛ Mali balontan ɲɛdɔn kosɛbɛ n'a tɔgɔ ye Bunafan ani ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ hakilina wɛrɛw a bɛna olu di an ma k'a labɔ fɛn caman kalama fo min ye fédération ale ka élection ye n'an bɔra yen an bɛ taga diɲɛ kurukara kɔnɔ nin wagati na an bɛ taga fɛn min ye coupe du monde féminine na coupe du monde féminine n'an tagara yen nɔ an bɛ a da tulo kan k'a fɔ ale 8e de finale o taana fɛn min ye Australikaw fɛ yen i bɛ a jateminɛ Suisse cira Espagne fɛ 2-1 Japon ale ye sebaya ɲuman sɔrɔ Norvège kan 3-1 Pays-Bas ale ni Afrique du Sud o banna fɛn min ye 2-0 ka taga Pays-Bas kanu na Suède ale fɛnɛ ni États-Unis dɛsɛra ɲɔgɔn na 0-0 fɛn min ye ngɔnyi ye sa Suède ye sebaya sɔrɔ États-Unis kan 5-4 Angleterre ale fɛnɛ ni Nigeria dɛsɛra ɲɔgɔn na 0-0 ngɔnyi na Angleterre ye sebaya sɔrɔ 4-2 Italie Australie o banna fɛn min ye 2-0 ye France ale ye sebaya ɲuman sɔrɔ Maroc kan 4-0 o kɔfɛ dɔrɔn fɛn min ye quart de finale olu daminɛra Espagne ye sebaya sɔrɔ Pays-Bas ka 2-1 Japon cira Suède fɛ 2-1 Australie ale ni France olu dɛsɛra ɲɔgɔn na fɛn min ye 0-0 nka ngɔnyi na Australie ye sebaya sɔrɔ France ka 7-6 fɛn min ye dolantan laban sa o bɛna kɛ Angleterre ale ni Colombie cɛ ni jaabi minnu bɔra ninnu na an ka kunnafoni nataw a bɛn'o jaabiw sɔrɔ hali bi an b'a da o tulo kan k'a fɔ sena dolantan siraw fɛ fɛn min ye Europe kɔnɔna na championnatw daminɛra sibiri tɛmɛnen i bɛ a jateminɛ Faransikaw fɛ yen Nice ale ni Lille olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 fɛn min ye Angleterre sa Burnley ale cira fɛn min ye City fɛ 3-0 fɛn min ye Erling Haaland ale ye cɛlu 2 don ni dolantan na Espagne fɛn min ye Almeria ale cira Rayo fɛ 2-0 o kɔfɛ FC Séville Valence fɛnɛ sebaya sɔrɔ ale ka 2-0 an bɛ taga Américains fɛ yen nɔ fɛn min ye o ka League Coupe o quart de finale o dolantanw olu daminɛra fɛn min ye Inter de Miami ale ye sebaya sɔrɔ Charlotte kan 4-0 o 4-0 la sa cɛlu fɔlɔ o donna fɛn min ye Martinez fɛ sanga 12nan Inter de Miami bɛ penalty sɔrɔ Lionel Messi a bɛ ballon ta k'a di Martinez ma a yɛrɛ tɛ sɔn ka taa Martinez b'o don fɛn min ye Taylor ale bɛ cɛlu 2nan don sanga 32nan fɛn min ye Malanda sanga 78nan ale bɛ cɛlu don a yɛrɛ kun o kɔfɛ Lionel Messi yɛrɛ b'a kuncɛ sanga 86nan ale bɛ fɛn min ye Inter de Miami o ka cɛlu 4nan don Messi ka cɛliw a ye bin min don an ka togo image lajɛ n'an bɔra yen an bɛ segin ka na fɛn min ye quart de finale tɔw la sa Nashville ale ni Minnesota United o banna 5-0 ka taga Nashville kanu na fɛn min Philadelphia Union ale fɛnɛ ye sebaya sɔrɔ fɛn min ye Querétaro FC kan 2-1 o kɔfɛ La FC ale cira fɛn min ye Monterrey fɛ 3-2 demi-finale sa olu la bɛnnen don ka bɛn arabadon ma n'o bɛ bɛn utukalu tile 16 ma nɛgɛ kanɲɛ 23 wagatiw la Philadelphia Union ale bɛ Inter de Miami bisimila o kɔfɛ sa fɛn min ye mercredi don ye FC Monterrey ale ni Nashville bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ kɛ ka bɛn fɛn min ye nɛgɛ kanɲɛ 1 n'o sera ni sanga 30 ɲɔgɔnnaw ye bi farikolo ɲɛnajɛ ka kuncɛ an b'a kuncɛ ni yɛlɛmaw ye ani kunnafoni an ka tɔnw kɔnɔ Real Madrid fan fɛ an b'a fɔ nin tɛ kunnafoni duman ye u ka jɔkɔlɔsiba mun yɛrɛ ni a jɔyɔrɔ ka bon Real kɔnɔ kosɛbɛ jɔkɔlɔsiba ni diɲɛma bɛ siran ɲɛ Real yɛrɛ jigi caman b'ale kan jɔkɔlɔsiba nin banara a genou na a kan ka kalo 6 ɲɔgɔnna kɛ Real bɛ a nɔrɔbila ɲini na bi an bɛ ka ɲininkaliw kɛ dolantana jɔn bɛna ta k'a bila place la ɲininkali tɔ mun bɛ yen n'an bɔra an bɛ taga FC Barcelone kɔnɔ fɛn min ye Dembele
ale bɔra Barça la k'i kunda Paris Saint-Germain kan a ye contrat signé fɛn min ye san 5 contrat a y'o signé a bɛnna euro wari miliyɔn 50 ɲɔgɔnna ma Dembele yɛrɛ fɛn min ye an b'a fɔ contrat ni signéli kɔfɛ a y'a ka nisɔndiya yira kosɛbɛ a seginni kana a yɛrɛ faso la kana ballon ta Paris Saint-Germain la Dembele ale kɔfɛ dɔrɔn fɛn min Neymar nin wagati in na ni kuma diyara na an b'a fɔ k'a ko nɔgɔyara ka ban Neymar kan ka segin ka na FC Barcelone na pratiquement bɛnkɛra kow la ka ban ani Paris bɛ discussion labanw na walasa a bɛ se ka segin ka na ballon ta FC Barcelone na cogo min na an b'a fɔ fɛn min ye Barça hali bi a dirigeant u ye u ka affaire dɔ kɛ mun ye affaire économique ye affaire min bɛna miliyɔn 100 ani miliyɔn 20 euro wari la a bɛ n'o don FC Barcelone o bɛ kɛ sababu ye a bɛ se k'a ka joueurs bɛɛ inscrit wa a bɛ se ka taga joueurs wɛrɛw nɔfɛ i n'a fɔ Bernardo Silva fo ka se Cancelo ma nin wagati in na olu tɔgɔw bɔlen don kosɛbɛ. Ni ne bɛna kɛ ka an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kuncɛ an bɛ foli di aw bɛɛ ma ni Ala ma baasi kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a dɔgɔkun wɛrɛ ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw ɲini k'a di aw ma aw k'an bɛn.